An ka foli bɛ an lagaba bɛɛ lajɛlen k'aw ladɔnniya ko nin y'aw donnen aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru n'ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka taa 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ dɔgɔkun kibaru ale ye jɛmukan ye samedi o samedi jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni jɛnsɛnli ma u bɛ na an bɛ hakilina falen falen kɛ an bɛ baro kɛ dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra u bɛ se k'u hakilina di o kan cogo minnu la an kan ka faamuyali minnu sɔrɔ o la fo ka taa se don nataw la o kunnafoniya ninnu kan ka wolo m'olu la an ka baro bɛ se olu de ma bi dɔgɔkun kibaru an ka wele sera kunnafonidila fila minnu ma o dɔ ye Musa Konate an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabi la. Ni ye plaisir de anw ye kuma o kuma ni y'an wele fasojɔ baara de don parce que anw ka baara ɲɛsinnen don ka kuma kunnafoniya i b'a sɔrɔ a ka di dɔw ye mais olu ka temps t'u permettre parce que kunnafoni di baaraw a ma nɔgɔn k'i yɛrɛ fo ka n dɔgɔnin fo n'o ye Bakari donc an b'a fo nin waati in na a fana ka wulikajɔ fanga ka bon. Basi foyi t'a la an bɛ segin ma sɔɔni. Ko l'enfant de Boso fana. Ok donc maa filanan b'an bolo n'o ni Musa kan ka hakilina falen o ye Bakari Tarawele nin t'i siɲɛ fɔlɔ ye an ka plateau in kan an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabili la hali sisan walasa jamanadenw bɛ se ka kunnafoniya cogo min na. Kosɛbɛ Kolɔn an bɛ Ala tanu ka barikada ale mun ye bi yira an na ka sɔli a ka cɛbalen kan n'o ye Mohamed sallallahu alaihi wasallam maa o maa abonné no Jani plateforme na ka bɛɛ lajɛlen fo n yɛrɛ karamɔgɔ bɛ baro la n'o ye Musa Konate an b'a fo a fana cɛsirilen don ka foli di yɛrɛ ma ka laban ni an kɔrɔkɛ n'o ye Kasim Tarawele an b'a fo ni kɛnɛ kan ka fɔ lamɛnbaaw ɲɛna an miirinata ye mun ye an dalen don mun na kibaruya la an bɛna ko dɔ ɲɛfɔ Ala ka nɛnkun sabati a laseko ɲuman na. Basi foyi t'a la Ala ka nɛnkun sabati mɔgɔ kelen hakilina kelen mɔgɔ fila hakilina fila a dɔw la ni hakililaw farala ɲɔgɔn kan an ka laɲini ye min ye n'o ye jamana ka ɲɛtaa ye o bɛ sabati o de b'an da don bi kibaruba minnu b'an bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw ani an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma an y'a ye k'a fɔ nin semaine daminɛ an ye kunnafoni caman sɔrɔ réseaux sociaux ka tila ka confirmer fan wɛrɛw fɛ fo ka taa se an y'a ye k'a fɔ ko cour d'assises ka prononcera affaire présidentielle la affaire présidentielle an y'a ye k'a fɔ maa minnu kun bolo ɲɛsilen kun don maa minnu la o ye maa minnu kun ye jamana forobacɛ kɛ fo ka taa se ministre ma an y'a ye k'a fɔ o icône dɔ kun ye madame Fili ale tɔgɔ kɔni a kun fɔra ka se fɛn san caman ma depuis a ka fanga 2013 ka se 2014 ma a ye fanga marali min kɛ ministre des finances a y'o marali min kɛ a yirala k'a fɔ ko avion minnu sanna o kɔni ma taa sariya bolo kan fo ka taa se wari minnu donna la donc an bɛ kuma di ma Bakari e ye mun de faamuya nin arrêt na cour d'assises ka nin décision in na mun de prononcera an bɛ don min na ka se sanga min ma. D'abord ne b'a daminɛ ka foli di kiiritigilamaw ma parce que baara mun kɛra a kɛra ka tɛmɛ ni olu ka wulikajɔ ye jamana ɲɛmaw olu ka ŋaniya kɔfɛ ka jamanadenw fana fo ka sababu kɛ olu ye bilasirali ta ka ɲɛsin jamana marabaaw ma ni kiiri tiɲɛ bɛ se ka dɔn cogoya min na an ye mun jateminɛ kiiri la o ye k'a fɔ c'est vrai a mɛnna senna ka da kan n'a hakili b'a la tako fɔlɔ kɛra o ɲɔnkirinna filanan daminɛna novembre 2024 ka na se sisan ma c'est à peu près n'i y'a lajɛ a bɛ kalo caman bɔ hali n'a y'a sɔrɔ maaw ye a décrier wagati dɔ la k'a fɔ minnu minɛlen don jalaki ka jiginɛ bolo ma sani kiiri kun ka tigɛ ni o ye madame Buhari i da sera a ma sisan ministre des finances kɔrɔ ko u ka bila walima kanabila ka di a ma a ka se ka taa a ka so sani kiiri wagati cɛ mais maaw bɛ fɛn dɔ fɔ kiiri ka wagati ani maaw ka wagati tɛ kelen ye o baara mun ni o kɛra i bɛna ye k'a fɔ nin bɛɛ kun ye maaw ka se ka faamu k'u tɛmɛna tɛmɛsira mun na a laɲini tun ye i n'a fɔ procureur y'a a fɔ a ka réquisitoire kɔnɔ cogoya min na wari mun tununa ani sariya sɔsɔra yɔrɔ mun na o bɛ se ka latilen cogoya min na malidenw k'a dɔn k'a fɔ san 2014 jamana ɲɛmaa ye ŋaniya mun ta ko ka fini ɲini ka di surasiw minɛn ɲini ka di surasiw ma ani pankulun jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ni ɲagami donna a ko la minnu ma kɛ sariya sira fɛ olu ka se ka dɔn an y'a ye wulikajɔ kɛra a kɔni mɛnna sen na mais kiiritigilamaw u sera ka fɛn bɛɛ bila sen kan ka se ka kiiri in tigɛ hali n'a y'a sɔrɔ kibaruya wɛrɛw bɛ bi i da bɛ se a ma ni o ye pourvoi ye cassation na mais jaabi kunfɔlɔ mun kɔni bɔra bɛɛ lajɛlen i ta ni bila dɔn minnu ɲagatira o kumaw fɔra ni fili yɛrɛ bɛ o la fo ka taa se a tɔw ma ninnu dabitaw o ni caman mais ɲagatiw fana a qualité ka ca
parce que dɔw condamné la prison ferme u kan ka amani sara dɔw ta kɛra réclusion à perpétuité olu dɔw bɛ jamana kɔ kan ka kɛ ni bɛna ɲininkali mun kɛ a détail kan an bɛna don a kɔnɔ ka walawala bakurubaya ne kɔni bɛ mun faamu a la vraiment la justice malienne u kan ka fo ka sababu kɛ nin baara in mun kɛra a kɛnɛ kan nin kalo damadama kɔnɔ a kan ka maa nimisi wasa an ka kiiri ta sira la. Basi t'a la an bɛ segin ma sɔɔni Musa an kɔni y'a ye k'a fɔ ko cour prononcera affaire in yɛrɛ wagati caman jamanadenw y'a décrier k'a fɔ a b'a fɛ ka mɛn parce que ni hakilina jiginna depuis 2000 depuis transition fanga in nana an y'a ye k'a fɔ justice kɔni ka wele kun sera ni maa minnu ma k'a fɔ k'u kɔni yɛrɛ ɲɛfɔ dɔw kun bɛ liberté provisoire la dɔw ma se ka liberté provisoire sɔrɔ fo ka se banako ni fɛnkoya la nin semaine in na an y'a ye k'a fɔ ko cour d'assises prononcera affaire in na mais affaire nana fɔra e ka bakuruba la k'e ka hakilina jigin k'a la an bɛ se ka an bolo sɛbɛ jumɛnw de kan fo ka na se semaine tɛmɛnen cour ka prononciation na. Ayiwa kolon an b'i fo k'i fo ko kura kan lamɛn jelikulu fɛ ka Kasim fo ka Keba Sangare fo ni diyara n ye. I ye nin min fɔ Bakari y'a da don dɔw la nka kuma la ɲuman t'i ban. Ayiwa fɛn min bɛ tali kɛ ni affaire la ça remonte en 2014 an b'a dɔn k'a fɔ IBK bɛ na waati min na o y'a sɔrɔ ayiwa kɛlɛjugu binna anw kan o Libi cili o kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ bin an ka jamana kan a nana ni coup d'état ye coup d'état nana waati min na transition fanga nana donc IBK ka élection o nana kɛ espoir ba de ye jamana kɔnɔdenw ma u ko ko bon maintenant ka d'a kan a ye ayiwa marabolo ɲɛmaya mun kɛ Alpha ka waati san 6 n'a y'o k'a la donc o tora jamana kɔnɔdenw kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ale ka élection démocratiquement depuis démocratie nana anw fɛ a plébiscité la min na o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc a sigira 2013 2014 an y'a ye k'a fɔ affaire in ko depuis 2013 u y'a sigi sen na la loi d'orientation voilà militaire donc maintenant n'o bɛ taa 1000 et quelques 1200 milliards milliards a bɛ taa o ɲɔgɔn na hakili tɛ chiffre la ko donc u ka fɛɛrɛ tigɛ ko don k'u kɛ maa jolen ye k'u galabu kɛnɛya waasa juguw nana binni mun kɛ na o kow ka se ka fɛ an y'a ye k'a fɔ a fɛnw attribué la acteur mun na a waati parce que a tɛ se ka kɛ ni i ma expert militaire wele i bɛ ayiwa généraux fana wele ko o de kama an ye dabitaw ninnu ani an ka généraux ninnu dɔw da y'a la a fɛn foyi tɛ parce que sɔrɔsiw de b'u ka minɛnw ye donc o bɛɛ bi kɛ waati min na an b'a dɔn k'a fɔ min bɛ jamana musakako bɛɛ kunna a waati o kun ye madame Boire Fili Sisoko donc madame Boire Fili Sisoko ale de kun bɛ wari kunna wari foyi tɛ bɔ n'ale ma justifier k'a yira k'a fɔ parce que bɔkan de bɛ wari la wari tɛ yen dɔrɔn k'a fɔ i b'a kunna dɔrɔn i b'a fɔ sariya fana ye hakɛ dɔ de jamana fana ye hakɛ dɔ de d'i ma donc en fonction de ça donc wariw bɛ labɔ ka taa sanni kɛ mais a yira k'a fɔ minɛn sɔngɔ i b'a sɔrɔ n'a ye kelen olu b'a kɛ 2 ou 3 ye surfacturation kɛra la wariw dɔw yɛrɛ taara yɔrɔ dɔ la min ɲɛ ma don avion présidentiel a dɔw ko 19 milliards dɔw taara ko 20 milliards mais n ka hakili la sɛgɛsɛgɛliw taara ko 28 ou 29 milliards comme ça dɔw yɛlɛla o sanfɛ donc a nana ye k'a fɔ wariw dɔw yɛlɛla sanfɛ min tɛ se ka dalilo a la a tɛ se ka ɲɛfɔ donc o siratigɛ ka na sɛgɛsɛgɛliw de bɛ kɛ ka kow ɲɛɲinɛ maa minnu tun bɛ affaire la a waati n'u bolo tun b'a kow la a ko kunna u y'o maaw de minɛ sigana kumaw de kun don yanni kiiri kun ka kɛ donc an y'a ye k'a fɔ i n'a fɔ Bakari y'a fɔ cogo min na an da tɛna don o la kiiri kun fɔlɔ a kun filanan bon maintenant kun filanan maaw dɔw lamɛnna i n'a fɔ an ka ministre premier ministre kɔrɔ n'o ye Umar Tamli ye waasa halisa ka daluya bonya donc o lamɛnna ka Musa Mara lamɛn ministre wɛrɛ bɛ yen k'o lamɛn donc o lamɛnlen kɔfɛ donc n y'a ye k'a fɔ kiiri tigilamaw ye fɛn dɔ sɔrɔ min b'a to u bɛ se k'u sɛmɛ fɛn dɔ la donc o baaraw kɛlen an y'a ye k'a fɔ donc maintenant condamnation nana b'a la donc ɲɛɲini nana b'a la dɔw fana kana bila la fɛn bɛ tali kɛ IBK ka directeur de cabinet kɔrɔ n'o ye Mahamadu Kamara ye ale kun yɛrɛ kun minɛna f'a ye ayiwa 1,500,000 caution k'o sara waasa a bɛ se ka kanabila sɔrɔ cogo min na a bɔra fɛn bɛ tali kɛ ayiwa général la don si je ne me trompe pas contumace oui société bala Kanyasi ka société bala oui par contumace oui la société Gestar Gestar Sol donc maintenant olu ta contumace tɛ dɔwɛrɛ i tɛ yan i bɛ kiiri ka i ni min ka kan o bɛ kɛ kiiri ta a bɛ fɔ de ma contumace nanzarakan na donc o maa ninnu kiirila ayiwa k'a yira k'a fɔ k'u ɲɛɲina fɛn bɛ tali kɛ donc Kanyasi ka fɛn ma Nuhu Kuma Amadu Kuma o fana b'a la donc olu bɛɛ jugera ka sɔrɔ o tɛ yan donc même min bɛ tali kɛ parquet la n'o ye ayiwa
procureur n'a ka maaw olu kun ye san 20 de ɲini madame Boire Fils Soko ka fɛn na mais ayiwa kiiri tigilamaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ san 10 d'a ma k'a bɛ million 100 d'a ma a bɛ 100 sara fɛn min bɛ tali kɛ ayiwa n ye général min la le colonel major Nuhu Dabitao voilà donc u kun jaragilen don fana donc dossier in na donc u ye san 7 di ale ma quoi donc n b'a ye k'a fɔ maa mun bilala o bɛ tali kɛ le général Mustapha Darabo o kɔni kana bilala o nɔ ma ye ko na an b'a dɔn k'a fɔ an bɛna hakili jigin kɛ an fa bube ale ta na donc ale fana kun jalagilen don ko in na fo bon maintenant a fatura k'a to kaso la ko in na kaso ni dɔgɔtɔrɔso cɛla la i n'a fɔ madame Boire Fils Soko an y'a ye k'a fɔ kiiri tigilamaw fana liberté provisoire ɲinina mais u ma sɔn a ka taa bon a dalila b'olu de bolo parce que an y'a ye k'a fɔ chaque fois a ka sɔrɔnadonbaw ninnu kun bɛ na ka kuma ninnu fɛ ni n bɛ fɛn kelen de yira maaw la i n'a fɔ Bakari ye foli min kɛ parce que chaque fois an bɛ nin kuma ninnu de fɔ fo maaw k'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ fɛn kunna don dɔ la i bɛ se ka wuli k'a fɔ a kɛra cogo di n'o bɛ k'o kunna o bɛ maaw siran a bɛ maaw siran a b'a to maaw fana u b'i hakili to forobafɛn na a tɛ kɛ bajanbilaya ye hali n'a sɔrɔ ɲɛmaa bira n'a y'a kuma fɔ i bɛ se ka tatamili ta ɲɔgɔnna ladege parce que à l'époque an b'a dɔn k'a fɔ a waati a fɔra ko tatamili ye ko gɛlɛntigi ye an hakili b'a la donc ale nalen ko do kun bɛ ka kɛ donc ale kɔni ye fɛɛrɛ tigɛ a ye démission kɛ donc a ye mɔgɔw dabala ban est ce que voilà donc a waati k'a fɔ ko maa k'i to premier ministre ka démissionner o ko kun ka dɔgɔ an y'o ko de ye donc bakuruba la an bɛ se ka nin de fɔ min kɛra kiiri la kɔlɔn baasi t'a la Bakari an y'a ye k'a fɔ justice kɔni ye bɛɛ ta suma ka d'i ma m'olu a yirala k'a fɔ dɔw olu akitera a yirala k'a fɔ k'olu nɔ t'a la dɔw m'olu yɛrɛ ma na kiiriw ka weleli jaabi n'olu bɛ jamana kɔ kan olu fana ta sumana ka d'u ma fo ka taa se madame Boire Fili fana ma ale fana ta dira ma hali n'o y'a sɔrɔ depuis 2021 a kɔni bɛ kiiri tigilamɔgɔw bolo mais n'i ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka atmosphère jate minɛ parce que an kun y'a ye k'a fɔ wagati jan depuis a yirala k'a fɔ k'a taara a taara weleli jaabi k'a to a affaiblilen don mɔgɔw ye critique caman k'a la réseaux sociaux sanfɛ bi bi in na jamanadenw ye nin kiiri u y'a reçoit cogo di u ye faamuyali jumɛn de k'a la est ce que mun de bɛ jamanadenw hakili la ka ɲɛsin kiiri ma. n bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la o ye halisa wulikajɔ kɛra nin cour d'assises spéciale in senfɛ parce que n'i y'a jateminɛ depuis a dayɛlɛ ko 2nan in kɛra fo kana se kiiri tigɛli ma kunnafonidilaw ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ a kibaruya cɛrinin na o kɛra sababu ye i bɛ ka opinion mun fɔ olu ye fɛn caman faamu hali n'a sɔrɔ kiiri a kɔnɔkow ka don sariya sira mɛtiri k'a fɔ ten nkɔlɔn kɔti don a taa sira ka ca mais kunnafonidilaw kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye jamanadenw ye fɛn caman faamu a kɔnɔna na opinion bɛ se ka mun bila u kunkolo la nin ko in kɔnɔ o ye k'a fɔ Musa da sera o yɔrɔ ma i jɔyɔrɔ fɛn o fɛn mana kalifa i la jamana marali la a kɛra ɲɛmaaya ye o a kɛra maa dɔ ka yamaruya kɔnɔna ye o i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a kɛ ka ɲɛ i ni mun ka kan sariya bɛ o d'i ma n'i y'a kɛ ka tiɲɛ fana don bɛ na i bɛ wele i bɛ jɔ sariya ɲɛma i ni ɲagata mun ka kan o bɛ da i kan sinon n'i tun ye malidenw ɲininka k'a fɔ 2014 jamana waganden bɛɛ lajɛlen kalifalen don maa mun na ni o ye Fili ye ko a bɛ se ka lajɔ kiiri ɲɛma don dɔ ka se ka nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw sabati an b'a fɔ peut-être a bɛ kɛ mais anw bɛ Mali mun kɔnɔ an ma d'a la n'a bɛ se ka kɛ donc o jaabi mun bɔra bi bɛɛ lajɛlen kan ka kunkɔrɔta ni o ye hali n'a sɔrɔ n y'a fɔ tako fɔlɔ kɛra 2nan avocat y'a jira k'a fɔ u bɛna pourvoi kɛ ka taa cassation na décision mun bɔra k'u ma jɛn n'a ye o y'u ka hakɛ ye mais fɔ mɔgɔw k'a dɔn fana k'a fɔ ɲagati qualité minnu bɔlen filɛ a laɲini ye fɛn jumɛn ye an ye sariya tigilama dɔw ka lasigidenw mɛn dɔw kun ko n'a ma ɲa a bananen don ka se nin yɔrɔ in ma il va falloir que a ka kanna bila ka d'a kan an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o ye social sira ye mais sariya tigilamaw y'a jira k'a fɔ non sariya bɛ diyagoya de kɛ n'a y'a sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw bɛ sen na i ka bila bɛrɛ la kirimu nɔfɛ parce que mun kɛra kirimu de don donc o n'a ɲɔgɔnna kiriw i bɛ bila détention de la n'i bɛ bɔ ka na kiiri tigilamaw ɲɛma i bɛ ta i n'a fɔ Fili nana cogoya min na bana tɛ se k'o bali fɛn min bɛ se ka bali o ye ala k'an kisi bɛɛ lajɛlen kisi mun ye bobe sɔrɔ o ɲɔgɔnna n'o ye mɔgɔ min sɔrɔ action publique bɛ se ka da yen nɔ ni o ye fatuli ye ala ka da yɔrɔ suma nin yɔrɔ in na donc o laseli minnu kɛra i bɛna ye k'a fɔ o nafa ka bon mɔgɔw ka o faamu kosɛbɛ filanan minnu akitera sariya tigilamaw y'u akite a akitera ni dalilu minnu ye
lamɛnniw kɛra Musa da sera seerew ma premier ministre kɔrɔ lamɛnna a y'a jira k'a fɔ wagati mun na nin baara ninnu bɛ sabati ale ma associé i n'a fɔ jɔyɔrɔ mun b'a la a da kan ka don kow la cogoya min na a kan ka kunnafoni cogoya min na o ma sabati an y'o ye Tam ne ka comparution senfɛ video conférence la a ye témoignage mun kɛ donc olu ye faw ye minnu kan ka corriger et kiiritigilamaw je crois que u ye accent sigi olu kunna ka nin fɛn ninnu trancher ka nin n'a ɲagati ninnu ɲɔgɔnnaw n tɛna baga latigɛ dɛ i b'a kalama souvent il y a des hommes forts pas de principes forts o ye mun ye i b'a sɔrɔ tansana ala bɛ fanga dɔ kalifa i la ni maaw b'a fɛ ka ko dɔ kɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ régime min tɛmɛna les régimes précédents magui fanga bon m'a fɔ k'a ta nin kɔnɔ dɛ parce que nin ta ma ban fana donc nin gestion mun fana bɛna kɛ donc maintenant don se ka kɛ conseil o fana ɲininkaliw bɛna kɛ k'olu bɛna kɛ parce que compte i ka dɔn k'a fɔ n'i bɛ mara kɛ don dɔ la compte dɔ bɛna ɲininkali kosɛbɛ donc a ɲuman fara juguman kan donc e de b'a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ bon ni n'o t'a la donc o bɛ fɛn donc ale bɔra ka tatamili ta mun fɔ n'a ma sara parce que an kun b'a dɔn k'a fɔ tatamili o waati bras de fer kun bɛ a ninkanw n'a kumaw kun cayalen don k'a tɛ ka sɔn fɛn caman donc o de kama bon an bɛ se k'a fɔ fɛn ɲɛnabɔra a yirala peut-être an bɛ nin ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ e ka nin tɛ bon maintenant o de filɛ nin kɔlɔlɔ nana bin fo bɛɛ k'a faamu k'a fɔ n'i ye sariya tɔlɔmi don dɔ la a fana b'i tɔlɔmi donc sariya y'o kow de donc voilà il faut faire extrêmement attention bawra i bɛ se ka taa kɔlɔn fɛn dɔ fana bɛ yen nɔ mun ye ne kelen moi personnellement ka ne nimisi wasa e maliden bɛɛ lajɛlen kan ka o yɔrɔ fana jateminɛ parce que a kɛra wagati min kɔnɔna na an y'a ye Tam ne dɔrɔn tɛ premier ministre wɛrɛ nana ni o ye Musa Mara ye a welela ka lamɛn a bɛ wele wagati min na opinion fanba ka taasira la ani maaw tun tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina kelen kan mais o m'a to kiiritigilamaw ka ɲagati sɛmɛ a la ka da ka taara dalilu mun jira an b'a jigiya k'a fɔ o kɛra sababu ye minnu ni a ye kiiritigilamaw kun minɛ k'a fɔ a nɔ tɛ ko la sinon n'a nɔ tun bɛ ko la n b'a dɔn nin kiiri tigɛra cogoya min na mɔgɔ tɛ yen mun bɛ bonya sariya ka ɲagati ma o ye principe ye walima o ye fɛn ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ kan ka don mun na k'a fɔ sariya bɛ allure mun kan sisan maa bɛ se k'a fɔ n'i y'a kɛ ka ɲɛ i bɛ lafasa sariya ɲɛkɔrɔ an mago bɛ kiiri tilennenya mun na ni anw yɛrɛ ka dɛmɛ ye kiiritigilamaw kɛrɛfɛ o baara bɛ se ka sabati mais mɔgɔ minnu bɛ ka dénonciation kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin ye i b'a fɔ régime kura mana na cogo cogo f'a ka régime kɔrɔ ka affaibli ou bien ka chercher sortir dɔ kɛ est ce que minnu b'a k'o position défend k'a ye k'a fɔ nin ye peut-être moyen de ye walasa régime mun b'an kunna k'a jira k'a fɔ régime kɔrɔ ka bolo sɛmɛ a la e bɛ mun de faamu o la parce que an y'a ye k'a fɔ e ka hakilina na ni kiiri ka tigɛ tan ko don min bɛ nimisi wasa don jamana kɔnɔ mais minnu bɛ k'a jira k'a fɔ fana nin ye fɛn de ye nin ye stratégie de ye walasa k'a jira k'a fɔ walasa an bɛ se ka an hakili bɔ min bɛ ka kɛ sisan alors que sisan halisa peut-être régime kɔrɔ taara mais pratique kuraw ma na o pratique kɔrɔ de bɛ ka segin hali toujours o de b'an da la. Kɔlɔn i ye ɲininkali mun kɛ o ye démocratie nafa de ye parce que hakilina caman ka cɛri e k'a fɔ i sɔnna ne k'a fɔ n ma sɔn o démocratie b'a kɛ mun di an bɛɛ lajɛlen ma bon o yɔrɔ mun fana bɛ yen nɔ bɛɛ ni hakilina don y'o fɔ mais je crois que Musa y'o jaabi a ka kuma kɔnɔna na jamana mara a bɛ i n'a fɔ bɛlɛni turu an bɛ mun fɔ an fɛ yen bosofa la ni i b'a la i k'a kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogoya min na sinon n'i y'a bila wagati min na i k'a dɔn k'a fɔ ni fili yiri taasiraw la ɲamakura mun mɛna walima jamanadenw yɛrɛ ka laɲini kɔnɔna na maa tɛ bonya nɔ minɛni ma o n'a sɔrɔ o waleya ninnu bɛ bi a dalu tɛ an bolo voilà n'a sɔrɔ o bɛ bi minnu bɛ k'o fɔ peut-être b'a sɔrɔ a dalu b'u bolo mais n'a bɛ bi a dalu tɛ an bolo wa n'a sɔrɔ a bɛ an ma jigiya k'a fɔ kiiri mun bɛ bi fanga mun bɛ n'o bɛna ta a tɛna taa ni kiiri ye o kiiri ye Mali ta ye donc ni kiiri y'a dɔn k'a fɔ wagati min na ko a bɛ se ka nɔminɛ kɛ a kow la o don n'o y'a sɔrɔ an bɛ dabolo mun kan ani a bɛ bɔ ni kumakan mun ye an bɛ jaabi di ka kɛɲɛ ni o ye. Basi t'a la Musa an b'o question kelen de poser kunna minnu bɛ ka position wɛrɛ jira k'a fɔ nin kɔni tɛ dɔrɔn nin stratégie min don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ régime kura mana na a kɔni bɛ bolomasigi de kɛ régime kɔrɔ ka fɛnw kan peut-être a bɛ figure dɔw ta i b'a fɔ sous forme de chasse aux sorcières est-ce qu'il a i n'a fɔ n b'i kɔ wajibi la f'an ka ko dɔ sɔrɔ i ka ko dɔ sɔrɔ ka aw mankutu tiɲɛ walasa an bɛ se ka ɲina min bɛ ka kɛ et puis dɔw bɛ k'a jira k'a fɔ certes IBK kɔni ka fanga binna régime changera mais pratique min ye IBK ka fanga bin ani ka IBK ka fanga dénoncer o kelenw de bɛ yen hali sisan. mais kɔlɔn nin jaabi in bɔra bon ne m'o kuma mɛn kosɛbɛ ten
maa kuma mɛn bɛ se k'a fɔ parce que n ye n kuloma da ka radio lamɛn ka journaux kalan k'a fɔ mɔgɔ minnu ye opposé nin na fermement dɔw kɔnɔ k'a cayara dɔw b'a fɔ ko bon maintenant peine dɔw kɔni n kɔni de mɛn k'a fɔ ko kiiri kɛra cogo min na k'u nɔ b'a la k'a fɔ ko maaw de bilalen don parce que bɛɛ b'a kalama k'a fɛ affaire de l'avion présidentiel IBK ka waati prix yɛrɛ kun ɲɛmɔgɔw yɛrɛ da a kun prix kelen dɔw ko 19 milliards dɔw ko 20 milliards depuis a waati a kumaw cayalen dɔw yɛrɛ tun b'a k'a fɔ ko avion sango kun tɛ et puis en même temps aussi a fɔra ko surfartisation fana kɛra équipement militaire sanni na armement ni équipement militaire olu sanni na donc maintenant an y'a ye k'a fɔ ko société anti par balle i b'a ye tan sisan n'o ye 600 i b'a sɔrɔ u b'a kɛ 1200 ye donc maintenant o ko ninnu kumaw cayara bi n'o kiiri kɛra k'a fɔ kiiri tigilamaw y'a ko tɛntɛn ka mugu ni ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ka yira maaw la bon maintenant opinion ta fanfɛla la tiɲɛ yɛrɛ la ne ma a kuma mɛn ka ca k'a fɔ min bɔra ka kiiri k'u bɛ k'a kɛ parce que anw de bɛ fanga na bi je pense que ce n'est pas un procès politique c'est pas plus politique mais c'est plus voilà un procès sur la gestion pendant un moment voilà donc maintenant a kɛra o de la donc a ko tun mais min kumaw cayara i b'a sɔrɔ madame Boire parce que maliyɛnw ma dege nin na k'a fɔ i banabagatɔ an b'a ye nanzarala de c'est à dire quoi anw yɛrɛ ka génération an k'a ye k'a fɔ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ dɛ mais parce que médiaw bɛnna anw tile la k'a fɔ ko maa ka bana fo ka dɛsɛ i bɛ lidi l'hôpital la k'i to yen kiiri tigilamaw bolo i tɛ taa k'i ta ka na n'i ye kiiri yɔrɔ i b'i ka bana bɔn anw fɛ o ye kow de ye o de kumaw cayara mais nka kiiri ta fanfɛla la k'a fɔ min bɛ ka kɛ k'u kan k'a bila muso bananen don a ye kanabila ɲininka a bɛ tan o kumaw de cayara u kan k'o la y'a ye a ka se ka taa so o kumaw de fɔra mais kiiri ta fanfɛla la en vrai dire ni commentaire ba tɛ ne bolo o la parce que ne ma kuma bɛrɛ mɛn o la quoi. K'a fɔ ko peut-être fanga bɛ mɔgɔ dɔw kɔ o ye n'u dabitɔw bɛ wele wagati min na a tun bɛ min a tun bɛ CNT kɔnɔ je crois a bɔra yen de ka taa kiiri la mais mandat ka d'a kan procès ka kɛ ka ɲagati donc ni fanga kɔni don o b'a kɔnɔ ou bien o b'a kɔnɔ donc o ye dalu ye n b'a fɔ bɛɛ ni hakilina don mais ni minnu bɛ o posture ninnu kɔnɔna na o ye dalu ye k'a fɔ kiiri ka tilennenya hali bi ma bɛ se k'i bolo kɔrɔ a kan quoi. Basi t'a la Musa y'a ye k'a fɔ ko cour d'assises kɔni ka prononciation kɔfɛ a fɔra ko 72 heures de tun bɛ prévu ninnu bolo i b'a fɔ m'olu peine d'uru ma n'u jɛra n'a ye ou bien n'u bɛ yɛlɛ ni ko ye sanfɛ parce que cour d'assises mana bɔ peut-être u bɛ se ka yɛlɛ n'a ye cour suprême de fɛ soit o b'a casser soit o b'a confirmer an bɛ yɔrɔ min na ka se bi ma o 72 heures kɔni o tɛmɛna est-ce que avocat ye communiqué kɛ k'a fɔ k'u bɛ yɛlɛ ni cour in ye sanfɛ ou bien k'u b'a dan nin yɔrɔ in na k'u bɛ taa n'a ye parce que sɔrɔnadonba ye min ye ale bɛ baara de kɛ kuma bɛɛ a ka maa bɛ se ka lafiya cogo min na ale ka baaraw de n'i ka maa bɛ gɛlɛya kɔnɔ na hali bi e bɛ sɔrɔnadonba de kɛ i bɛ sɔrɔnadon de kɛ walasa a tigilama bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na 100 ans ka so an b'a dɔn k'a fɔ a ye min kɛ à peu près 3 ans a yɛlɛla o sanfɛ donc a bɛ comme san 7 ou bien san 6 ni buruburuni o bɛ yen tuguni donc peut-être a bɛ se ka ko dɔ kɛ a ye min kɛ peut-être san 5 k'a ka fɛn allégé ka na o la ou bien san 6 condamnation in kɔni n b'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu fɛn na kiiri kɔni y'a yira k'a fɔ ko a nɔ bɛ ko in na mais yɛlɛli sanfɛ peut-être par exemple tan sisan nɔ parquet o min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ procureur n'a ka jama olu tun y'a yira k'a fɔ ko ka san 20 de di madame Boire Filisitu n b'a dɔn sɔrɔnadonbaw de ye sɔrɔnadonbaya kɛ k'a fɔ nin ko minnu bɛ yen a kana fɛɛrɛ donc kiiri tigilamaw fana b'a la ye yan fɛ k'a la ye yan fɛ fɛn min bɛ tali kɛ le contentieux de l'État maa mun bɛ yen n'a bɛ jamana jɔyɔrɔ la ka jamana ka hakɛw lafasa o kun ye kanto je pense bien k'a ka miliyari 20 de sara donc ale ni Ben Barka n'an ka ministre kɔrɔ n'ale bɛ sisan nɔ Maroc fo Marocain ko Marocain de don donc an kun ko k'an bɛ taa minɛ donc o fana ka kiiri kɛra k'a fɔ k'o ta baara de don o tɛ bɔ donc contentieux de l'État ko o ni Fili Boire ka wari faralen ɲɔgɔn kan kun kan ka taa miliyari 40 donc i y'a faamuya sɔrɔdonbaw ye kɛlɛ kɛ o si ma se ka taa compte la donc kɛlɛw de bɛ kɛ halisa o lafiyaw bɛ o ye kiiri n'a taabolo de ma sɔn o kɔrɔ tɛ k'i nɔ tɛ mais i b'a sɔrɔ charge dɔw bin'i kan i ka maaw bɛ kɛlɛ kɛ halisa k'a la ye dɔw bɛ se ka b'a la cogo min na donc kiiriw baaraw de don fo mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ n'u ye kuma fɔ parce que olu bɛ yan k'u ka client de défend k'u ka maa de défend donc n'o ko b'o cogoya la donc peine allégée ka allégé donc o y'olu ka baara de sinon justice kɔni y'a yira jugement y'a yira k'a fɔ ko olu n b'a fɔ arrêté parce que
arrêt. Oui, Arrêt de la cour. d'assises bɛ Voilà, arrêt de- carré. Donc, carré y'a yira k'a fɔ ko u nɔ dɔ olu y'u ka peine prononcé. Donc, maintenant, halisa avocat b'u ka baara la walasa u ka peine bɛ se ka alléger cogo min na o baaraw de bɛ sen na. basi t'a la Bakari an kɔni b'a jateminɛ k'a fɔ k'an bɛ se k'an jigi sɛmɛ a kan ko don nataw la hali sisan an bɛ se ka an tulo bɛ se ka mada ko kiiri in bɛ sariya ka bolo kan parce que n'a yira la k'a fɔ k'a yɛlɛnna sanfɛ o b'a yira k'a fɔ cour suprême kan ka prononcer soit a bɛ a confirmer soit a bɛ a yɛrɛ casser n'a y'a casser a don ni a interjeter o don tila kana segin tuguni ka jugement kura de kɛ donc an bɛ se k'an jigi sɛmɛ a kan k'a fɔ ko nin tɛ an tulo nin tɛ avion présidentiel in kuma bannen. Bon, an bɛ se k'o fɔ parce que tile saba mun bɛ u bolo ka se ka pourvoi kɛ tile saba in kɔfɛ ne ma information ye k'a fɔ a kɛra mais projet kɔni banna don min na maître Jangɛnɛ a ko u bɛna pourvoi kɛ walasa u ka clients u bɛ se ka kana bila cogoya min na bon an ma jigiya k'a fɔ kuma mun fɔra n'i y'o fɔlen i b'a sɔrɔ concertation kɛra avec les différents partis pour que ka se ka o laseli ninnu kɛ maintenant kɔlɔnmu yɛrɛ bɛ jɔ ne hakili fɛ kosɛbɛ nin ko in na ni maliden bɛɛ lajɛlen kan ka kiiri tigilamɔgɔw dɛmɛ o ka se ka sabati n y'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw ye baara mun kɛ ka wolo ni jaabi ninnu sɔrɔli la ani kiiri ye wulikajɔ mun kɛ jamanadenw ka sagoya kɔnɔ ani kunnafonidilaw ka cɛsiri kɔnɔna na a tɔ bɛ dafa ni mun ye ne yɛrɛ ka faamuya na o ye minnu ɲagantira ni olu bɛ jamana kɔ kan bi tɛgɛ bɛ se ka da olu kan cogo di ɲagata in tɛ o a da sera masa bɛn baarakɛba Maroc mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ jamana kɔ kan Gostar société a maw ni o ye Sidi Mohamed Kansi ni fɛn ninnu ye maintenant est ce que u bɛ jamana mun kɔnɔ coopération judiciaire bɛ anw ka jamana ni o jamana ninnu cɛ walasa an ka se ka tɛgɛ da o kan ni maaw kan ka intéressé mun na bi kiiri tigilamɔgɔw kɛrɛfɛ o ka ɲɛfɔ u ye ne bolo ni axe in de don pas que les condamnations mais u bɛ lasɔrɔ cogo di n'u ma lasɔrɔ est ce que kiiri mun kɛra ka ɲagatiw kɛ an tɛna to kunban na wa ɔ n'an tora kunban na kiiri kɔni tigɛra ka ɲɛ mais wari mun kumaniyara jamana ma a bɛ sɔrɔ cogo di basi t'a la an da bɛ don wariko nin de la an ye k'a fɔ chiffre kɔni évolué n'o fan chiffre bɛɛ b'a k'i ta fɔ a la parce que an y'a ye k'a fɔ Musa ye min fɔ sisan n'i yɛlɛnna réseaux sociaux sanfɛ i bɛ chiffre wɛrɛw ye mɔgɔw ye publication minnu kɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan joli de bilala an ka mɔgɔw na est ce que da b'o la est ce que o chiffre b'i bolo an bɛ yɔrɔ min la sisan ka se fili fo ka se maa minnu ka condamnation kɛra a kɛrɛfɛ. bon condamnation kɔfɛ ni o ye peine ye i kan ka mun kɛ kaso la musaka ko sira fɛ ne ka faamu na musaka ye qualité fila de ye amani ani dommage intérêt mun ni o causera état ma o kɔmasegin bon alimani na Musa da sira ma sisan a fɔra ko fili ka 500 sara n'u dabitaw ale ta ye 260 ye mais o de la i bɛna ye k'a fɔ laseli minnu kɛra voilà n'o indemnité ye n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fili ninnu ta a da sera ma o ye ko 40 milliards dɔw bɛ olu kan ka 15 milliards sara donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛna ye k'a fɔ c'est à peu près 55 ou bien 60 milliards comme ça dabitaw ta ye 2 milliards voilà 2 milliards donc olu musaka ninnu olu alimani tɛ kelen ye o ye dommage mun causera état kun minɛn ninnu sanni na kɔlɔlɔ mun kɛra quoi mun kan ka jɔ jɔyɔrɔ mun na misali fili ye kun ye ministre de l'économie ye ale kan ka jɔ jɔyɔrɔ mun na walasa jamana sɔrɔ ka se ka lakana ni marché ninnu passation na ale ma jɔ yen nɔ sariya sɔsɔw yera kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ a ka lafasalikɛlaw ko a wagati a se kun t'a la wa ou bien a dɔnko kun t'a la kuma caman fɔra a kɛnɛ kan. Bakari n tɛ n'i ka kuma latigɛ ko parce que i b'a kalama les institutions financières internationales i n'a fɔ Banque mondiale ni FMI olu kun bɛ ka décaissement kɛ olu ye suspension kɛ 6 mois ko ka sabu kɛ c'est à dire quoi marché attribué la min na appel d'offre ma kɛ appel d'offre ye jumɛn ye jamana mago bɛ min na i b'a sɔrɔ cakɛda minnu bɛ yen olu de bɛ na ne bɛ se k'a di nin na ne bɛ se k'a di nin na ne bɛ se ka donc a bɛɛ la ye sisan nɔ maa mun ta sɔngɔ ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye jamana b'o de ko o baaraw ma kɛ donc o kɛra sababu ye i b'a ye tan sɔrɔ failles dɔ bɛ yen donc normalement je pense bien ministère de l'économie et des finances a kan ka veiller o ko la sariyaw b'o o ko yira donc fɛn caman bɛ yen majɛw caman bɛ yen min bɛ na ni jalakiw ye donc o de kama n'i bɛ gestion na quand tu es faillible i t'i jɔyɔrɔ fɛ i bolo ko fitinin de don mais n'a a yera i bɛ n'i yɛrɛ nɔya la cogoya dɔ la i b'a a gɛlɛya ye quoi donc voilà. Bakari an bɛ segin i ma a yira la k'a fɔ a ka lasɔnnidonbagaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko
a yɛrɛ kun fanga ka dɔgɔ ka ko in ka i b'a fɔ ka ko in arrêté quoi i b'a fɔ ka a yira k'a fɔ a tɛ fani ko in ye mais an bɛ faamuyali jumɛn de kɛ na généralement an ka jamana kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ muru n'a kala de bɛ dɔw muru kala de bɛ dɔw bolo muru bɛ don foroko min kɔnɔ mais muru yɛrɛ t'u bolo i b'a fɔ i bɛ place min na i b'a sɔrɔ i ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ i kan ka décision minnu ta tuma dɔ la o bɛ jigin e kan ou bien mɔgɔ min yɛrɛ tɛ e ka place la o bɛ don bureau kɔnɔ o de hakilina bɛ lamɛn. Bon ne tɛ se k'o sɛmɛntiya parce que o ye généralement mun bɛ fɔ ka don an kunkolo la sinon témoignage la je crois que ya Madani Touré tɛ olu ye laseli dɔw kɛ k'a fɔ réunion dɔw kɛra walima kuma dɔw kɛra taaɲɔgɔnyaw kɔnɔna na ni contrat ninnu passation na a fɔra k'olu nɔ bɛ mun na k'a sɔrɔ u ma ladɔnniya mais tout compte fait kolon a mana kɛ cogo o cogo i tɛ se ka jamana musaka ko fɔ a kɛra sanni sira o a kɛra baarako sira o k'i bɛ jamana sɔrɔ ko minisiri bɔ a la donc peut-être i b'a sɔrɔ Fayi hali n'a sɔrɔ fili ka ŋaniya kun tɛ mais den bɛ bi a ta b'a bolo an bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ ale kan ka maa mun bila ka contrôle kɛ walima ale yɛrɛ kan ka gafe minnu labɛn walasa ka ko ninnu surveiller olu ma se ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ne bolo o wolola ni ɲagati ne la. Musa kuma b'e bolo ka se affaire présidentielle ma hali sisan an da ma se n'olu ma fo ka taa se madame Buhari fili Sisoko ka nin condamnation ma a kɔni yirala k'a fɔ wagati caman Mali na mɔgɔw de bɛ place la mais décision t'ale yɛrɛ bolo. Décision tɛ i b'a fɔ e de bɛ place la mais i sanfɛ mɔgɔ hali sisan non fanga dɔ b'i bolo hali e min filɛ nin ye e min bɛ ka kunnafoni di baaraw kɛ yan sisan nɔ Kasim de ta yɔrɔ ye dɛ Kasim ka na sisan nɔ ko ne de ta yɔrɔ ye a dun fɔra kunnafoni di baaraw ni sariyaw de don kana kunnafoniya dɔw d'i ma dalu tɛ min na foyi tɛ min na o fanga b'e bolo k'a fɔ n t'a la tɛmɛ ou bien n b'a kɛ ten e k'o minɛ ko parce que i ka ɲɛma de don ka sariya sɔsɔ ko parce que k'i bɛ yɔrɔ min na k'o tɛ kɛ sa k'o la tɛmɛ ni problème bɔra o la o tɛ taa k'i to dɛ o tɛ taa k'i to o t'o cogoya ɲɛmaya dan de b'a la i b'a sɔrɔ pouvoiru délégué don e fana limite de b'i ka fanga na bon maintenant ne y'a to yen parce que fɛn o fɛn bɛ f'i ɲɛna parce que k'e b'i ka position na c'est comme si e sɔnnen don a ma donc fɛn dɔ bɛ yen i b'a yira k'a fɔ a tɛ se ka kɛ sariya t'a yira donc voilà o bɛ yɛrɛ kisi wa a bɛ mɔgɔw fana voilà bɛɛ lajɛlen kisi quoi mais ne sɔnna o ko ma k'a fɔ o ko ka tila ka na k'a fɔ ko maintenant se kun t'i ye se dun b'i ye k'a fɔ ayi n tɛna se k'a kɛ voilà sen bɔ a la misaliya tɛ Tam Li ka démission ya voilà o démissionné la mais bi an ɲɛ b'a la o fɛn ma k'o la voilà et puis Musa Mara chaque fois a b'a kuma fɔ ko foroba nafolo fan o fan ko ni mɔgɔ min bɛ k'i k'a fɛ k'i k'a wele a welela bon maintenant mɔgɔ caman kun bolo ko k'a fɔ ko a k'o fɛn na mais kiiri y'a yira k'a fɔ a nɔ t'a la baasi t'a la donc o de bɛ an don an ka thème filanan kɔnɔ an ka thème filanan kɔni b'a yira k'a fɔ an y'a ye k'a fɔ samiya kɔni donna an fɛ yan salon an y'a ye 2014 an ka jamana a ye sanji sɔrɔ sanji min ɲɔgɔnna ka dɔgɔn san nataw la sanji min ɲɔgɔnna ka bon san nataw la an tɛ minnu sɔrɔ ka kɔrɔ fo ka taa se catastrophe naturelle kɔni déclarera an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ maa dɔw yɛrɛ daga wɔrɔ kɛra ekɔlisow ye ou bien dɔw kɔni jizo ani jisan nata ye kɔlɔlɔ so olu ma ɲinan an y'a ye k'a fɔ samiya donna samiya donni ji kun fɔlɔw nana hali sisan an jigi b'a kan ɲinan fana samiya barika ji fanga barika bɛna bonya donc ɲinan catastrophe kɔni ma déclaré fɔlɔ an jigi b'a kan k'a fɔ fɛɛrɛw bɛna sigi walasa mɔgɔw kana se ka salon mɔgɔw ye gɛlɛya minnu sɔrɔ olu kana sɔrɔ mais Musa e bɛ mun faamu ɲinan san kɔni ye nali daminɛ hali sisan an y'a ye k'a fɔ pratique kɔrɔ minnu tun bɛ salon ni mɔgɔw bɛ t'u sigi ji tɛmɛsiraw la hali mɔgɔw bɔra ji tɛmɛsira minnu la tilemaw u tilala k'u bɛɛ occupé tuguni an y'a ye k'a fɔ san ye nali daminɛ k'a nakɔrɔ la tuguni. I y'a fɔ cogo min na Mali météo ko ɲinan samiyaka bɛ don joona an y'a jateminɛ depuis tilema fɛ disons fɔlɔ donna o y'a sɔrɔ an bɛ tilema dere de fɛ donc tiɲɛni mun kɛra a ma dugu maa si la a ye blocage yɛrɛ kɛ a bɛ deli ka min kɛ samiya yɛrɛ camancɛ la cɔcɔ kalo la sanba n'a waati an y'o de ye voilà donc maintenant Mali météo y'a yira k'a fɔ ko ɲinan san nacogo a man ɲi n'a y'i sɔrɔ yɔrɔ min na i k'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a dɔn k'a fɔ waati yɛlɛma kow bɛɛ la mais anw fana ta an ka sigi kɛcogo b'a la an yɛrɛ juguw b'a la an yɛrɛ ka walew caman b'a la a dɔ bɛ a fanba bɛ an ka ɲɛma mun tɛmɛna ka kɔrɔ a fanba b'olu la barisa n'i bɛ duguba kɔnɔna sigili ani sariyaw de don olu dɔw de kan ka respecter an y'a ye k'a fɔ
o serviture mun be ni jibolisira mun be n'u bilala k'a fɔ k'a bɛ plan ni fɛnw na a fɔra ko yɔrɔw tɛ feere an y'a ye k'a fɔ dɔw y'a a yɔrɔ feere fo ka taa k'o gɛrɛ an y'a ye k'a fɔ an ka badagolo minnu bɛ yen maaw ye o yɔrɔ ninnu fana feere fo ka taa sow jigi ba kɔnɔ o camanw de kɛra an ɲɛ b'a kow la juguw dɔw fana bɛ yen ɲamanko maaw b'u ka ɲaman mara ni san ye nali daminɛ u bɛ ɲaman ta ka taa a bila fossé dingɛ kɔnɔ bɛ jiboli sira la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ninnu ye walew ye min bɛ na ni fɛn caman tiɲɛni caman ye donc o siratigɛ kana la fo volonté politique de ka ta n'o ye min ye a ŋaniya kan ka taa an ka ɲɛmaaw fɛ ka a baaraw kɛ sinon a kɔlɔlɔ tan tɛ salon an ye min ye o bɛ somɔgɔw sama bɔ donc o siratigɛ kana la n y'a ye k'a fɔ gouvernement kɔni à travers le premier ministre o ye wulikajɔw sabati jiboli sira minnu bɛ yen u y'a daminɛ commune 4 la u taara an y'a ye ka taa ka machine don sow la école-sow dɔ yɛrɛ kun jɔlen bɛ fo kɔ dingɛ kɔnɔ ji dun tɛ ɲinɛ a tɛmɛ sira kan donc an y'a ye k'a fɔ o baaraw minnu kɛra u y'olu cili daminɛ fɛn bɛɛ tali kɛ musabugu niveau in na u nana yen na ye fana ka baaraw do kɛ parce que chaque fois blocage tun bɛ na kɛ ji yen ye falama yɔrɔ de mais ji kan ka taa ba kɔnɔ sira min b'a kɛ ji bɛ taa ba kɔnɔ i b'a sɔrɔ o gerennen don dɔɔni ji bɛ na ka to yen ka walankata fo ka don maaw kan ji zone bɛ dɛsɛ ka taa teliya la donc o fana baaraw bɛ ka kɛ an y'a ye k'a fɔ bila fana u bɛna fana u yɛrɛ taara au niveau des institutions financières internationales waasa u bɛ se ka wari sɔrɔ o la cogo min na musakaw n ye min mɛn an ka ɲɛmaaw da donc o musakaw dɔw bɛ ɲɛsin olu ma donc wulikajɔw sabatilen don o la fonzé bɔ fana u y'o opération kɛ i b'a sɔrɔ tansana fɔlɔ an kun bɛ min ye i b'a sɔrɔ fonzé bɔgɔ bɛ bɔ mais a bɛ tun i b'a sɔrɔ a tɛ tiɲɛ a da la voilà o b'a to yen mais sisan an y'a opération a ye consigne de di a bɛ ton cogo min na a bɛ cɛ o baaraw bɛ sen na ɲinan hali ni ji bɛ ka na bon tiɲɛ yɛrɛ la n ma a tiɲɛniba ko kuma mɛn parce que samiya fana an tɛ se k'a fɔ voilà ka se a niveau ma k'a fɔ an b'a évaluer mais walew dɔ kɔni taara waasa ka dégâts minimiser mais nka o t'a bɔ fo gouvernement fana ka fɛɛrɛ tigɛ ka brigadiw dɔ de ta parce que tiɲɛniya walew dɔ bonyana an ka sigidaw la a ka gɛlɛn trop donc a kow bɛ kɛ ni maa mun minɛna i bɛ amande bi maaw kan ka maaw kurun u na n'u ye o wale ninnu fɛ parce que an b'a ye k'a fɔ sigidaw la ɲamanko n'i ye duguba kɔnɔ sigi kɛ a n'a sariyaw de don donc i b'i conformer o la a tɛ comme an ka togodaw la k'a fɔ i ka sunungu n'i ka ɲaman fura i bɛ na i b'a bɔn i b'a jeni i b'a fɛn o bɛ tila ka kɛ nɔgɔ ye i bɛ se ka kaba sin ou bien i bɛ tiga sin i bɛ fɛn wɛrɛ kɛ yen nka o tɛ duguba kɔnɔ sigi n'a a sariyaw de don donc f'i ka olu la walew ninnu tɔpɔtɔ de n'i m'a fɛn non seulement ɲaman bɛ k'i da la nɔgɔ bɛ k'i da la o bɛ kɛ bange jumɛn na ji nɔgɔ bɛ na sigida la o ji nɔgɔ bɛ kɛ sababu ye ka soso to i da la soso fana bɛ na kɛ bana ye donc walew dɔ bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la o kan ka dabila an fɛ gouvernement bɛ ka mesure mun ta o mesure ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ samiya ɲɛsigi baliya baaraw la Bamako yan nɔ k'u bɛna pont artificiel dɔ dilan Sɛbɛnnikɔrɔ côté dɔ in na pour maaw bɛ se ka tɛmɛ o fɔ a fɛ parce que u b'a ye k'a fɔ yɔrɔko niveau la ji bɛ walankata ka na ka sigi maaw bɛ heures kɛ u jɔlen don u dɛsɛlen don ka taa i b'a sɔrɔ Bamako tigɛlen don ni Sɛbɛnnikɔrɔ ye maaw tɛ ka se ka taa côté dɔ in na donc ɲinan k'u y'o mesure ta donc o bɛ na fɛɛrɛ tigɛ sisan nɔ k'o pont de jɔ mɔgɔw bɛ continuer ka taa la ça c'est des mesures urgentes et rapides mais ça ne suffit pas parce que nin baaraw kan ka kɛ gouvernement kan ka mesure de ta sinon an ka population bɛ ka augmenter non seulement sira t'an bolo o ye kelen a filanan ye jumɛn sira minnu bɛ yen fana olu occupation fana man ɲi fi la jiboli sira ko a kɛlen don baara de donc gouvernement kan k'a lajɛ comme u yɛrɛ y'a fɔ k'u bɛ ka an ka cadastre ta k'a lajɛ Bamako sigi sariya la a fɔlen don cogo min na k'u bɛna a lajɛ commune 6 ninnu bɛɛ la maa o maa n'i m'o respecter k'u b'a ci ne bolo o kumaw o man ka kɛ dala kuma ye a kan ka kɛ waleya de ye waleya parce que u y'a kuma fɔ ko ni maa minnu wulila u b'i recaser 6 mois kɔfɛ je pense bien 6 mois ou bien 3 mois u bɛ yɔrɔ d'i ma n'o tɛmɛna ayiwa État t'a da dɔn o ko ninnu na donc u bɛna fɛɛrɛ tigɛ k'o fɛn mais yala maa minnu sigira jɔn de y'u sigi parce que i k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ sisan nɔ ka wariw fara ɲɔgɔn kan jamana ka maa dɔw bɛ yen u ye papier ta k'a d'i ma k'i ka sigi ko yɔrɔ in ka ɲi a ka tila tuguni ka n'a fɔ a ye ko k'e sigira yɔrɔ min na ko yɔrɔ in man ɲi yala i yɛrɛ k'a la kɔlɔn diɲɛlatigɛ in bɛ cogo min na a ma nɔgɔ dɛ donc État kan ka fɛɛrɛ tigɛ u bɛ se k'o compenser cogo min na hali n'a bɛ sɔrɔ u bɛ dɛtiw dɔ de ta ka san caman kɛ k'a sara parce que i b'a sɔrɔ olu ye maɲumantɔ ko k'i yɛrɛ koron ka fɛnw dɔ kɛ mais mɔgɔ minnu tɛ sariya kɔnɔ
k'a fɔ u taara sigi de façon anarchique maa ma yamaruya d'u ma ka taa sigi yen ten m'olu kofɔ mais sɛbɛn bɛ fɛn o fɛn na min b'a yira k'a fɔ jamana ka maa de y'a d'u ma k'a ye sigi yan u kan k'olu ka kow la mais sinon n'u nana ci ten ko olu bila kɛrɛfɛ ten tiɲɛ yɛrɛ la a ko a bɛna kɛ sababu ye i bɛ ban i ka jamana ye k'a sɔrɔ i n'o ma kan parce que dɔ de ka wale kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ dɔ se i ma n'o ye jamana ka ɲɛmaa ye parce que sigikan de bɛ baaraw kan ka kɛ ni kɔn don kɔlɔn o ko kan ka la ye sinon ɲinan samiya an bɛ se k'a fɔ alhamdulila a ji nacogo an ma tiɲɛni ko mun kun mɛn ka daminɛ jamana kun fa kun an b'o kuma mɛn an bɛ segin ma sɔɔni jamana mɔgɔ papiye ko in na ani mulu papiye bɛ mulu bolo mais yan'an ka segin ma an bɛ kuma di Bakari ma Bakari an kɔni y'a ye k'a fɔ mesure dɔw taara jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fɛ a bɛ kalo dama damani bɔ an y'a ye k'a fɔ campagne de curation daminɛna bɔgɔ minnu bɛ bɔ fɔnsew yɛrɛ kɔnɔ olu cɛliw daminɛna an tulo donna la fana k'a fɔ minnu bɛ jiboli sira la k'a fɔ a yiral'u la k'a fɔ yɔrɔ dɔw ka ɲi ka ci ni dɔw yɛrɛ ta n'u ka so bɛɛ don a yɛrɛla k'a fɔ u ka yɔrɔ wɛrɛw ɲini parce que a yɔrɔ ninnu bɛna ci dɔw ta olu ka so bɛɛ tɛ mais so partie dɔw de don an kɔni y'olu mɛn mais Musa da sigira fɛn dɔw kan k'a fɔ Malimetriw kɔni y'a jira k'a fɔ ɲinan fana samiya barika bɛ na bonya salon don an ye image min ye ka se yirimajɔ hadamadenw ka gɛlɛya min donna hadamadenw ka sow sanfɛ ji bɛ ka taa ni mɔgɔw ye ka tila k'a ye sɛnɛfɛn dɔw fana bɛ ji donn'olu kan cogo minnu la an y'a ye k'a fɔ samiya ban yɔrɔ bɛ na mɔgɔ kuraw mɔgɔ kɔrɔw yɛrɛ tilala ka taa sigi o yɔrɔw la tuguni ka samiya kura kunbɛn e bɛ se ka mun ne faamu o ko in na. n bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi salon ta ɲɔgɔnna ma ni o ye catastrophe mun kɛra 2024 Malimeto Musa da bɔra la k'a fɔ u ye prévision kɛ k'a fɔ ɲinan samiya ni ala sɔnna ma ko sanji caman bɛ na bon o ye anw ka ala de ye parce que n'i ye anw ka jamana lajɛ anw ye sɛnɛkɛ jamana ye an mago bɛ ji la ɲinan wagatiw la saison ye kelen anw fɛ yen samiya ani tilema donc samiya ale ji a nali a ka di an tulo la mais i da bɔra ka se problème mun ma sisan ne bɛ jalaki kɛ mɔgɔ damadɔ ta ye fɔlɔ o ye maire ka baara ye parce que n'i y'a lajɛ inondation mun bɛ kɛ an ka Bamako faba kɔnɔ yan a bɛ bɔ dugukolo dicogo cɛjugu la u t'a ɲini jɔn ye yɔrɔ sigiyɔrɔ maa sigiyɔrɔ walima a jumɛn kan ka di baara yɔrɔ kama maire b'a feere dɔrɔn ka se ka wari minɛ donc ne b'o o pratique in dénoncer filanan maire c'est vrai kala bɛ ta k'u sigi mais jamana ka responsabilité ni o ye au sommet de l'état olu kan ka jɔyɔrɔ dɔ la pour que ka se ka maire contrôler u ka baara kɔnɔna na ka se ka a baara in kɛcogo ɲuman k'a kɔlɔsi o fana manque tun bɛ yen marakɔrɔ minnu ni olu tɛmɛna bon an bɛ o wele kelen sama bi mara mun bɛ yen u kana taa o sira kelen fɛ walasa u ka jalaki o ta sira kɔrɔlen na sabanan o ye mun ye o ye an yɛrɛ jamanadenw ka incivisme ye kɔlɔ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ a cɛlakaw la waleya caman fana bɛ yen nɔ an minnu ye jamanadenw ye an nɔ b'a la parce que ni dugukolo ninnu c'est vrai n y'a fɔ maire b'a feere an m'a feere cogo sugu bɛɛ la mais n'i ye dugukolo ninnu dɔw lajɛ e yɛrɛ mun bɛ taa sa i ni ala cɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni ɲɛ ni sa kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ donc ni anw kɛra jamanaden ɲumanw ye ka an yɛrɛ tanga o n'a ɲɔgɔnna fɛnw ma o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ nin na. oui mais n t'i ka kuma tigɛ kuma dɔw la i y'a fɔ n'i ye dugukolo dɔw ye i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ji tɛmɛsira ye mais an b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la certes mɔgɔ dɔw b'a san m'olu ka sɔrɔ ka dɔgɔ mais an b'a ye k'a fɔ wagati ba la m'olu b'a san olu ka sɔrɔ fanga ka bon olu bɛ se k'a jɔ mais i b'a sɔrɔ olu ka jɔli de bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye m'olu sigilen don kɛrɛfɛ fo ka taa se olu bɛ soupassement minnu dilan ou bien olu bɛ fɛn base min dilan u ka so la o b'a to ji tɛ don olu kan mais olu kɛrɛfɛ sigidaga olu kɛrɛfɛ sigibagaw parce que ji bɛna jɔ olu de bɛ kɔlɔlɔ bɛ don olu de kan an bɛ se ka exemple ta yɔrɔ caman kan u mɔgɔ minnu ka sɔrɔ ka bon olu de bɛ taa yɔrɔ ninnu san olu bɛ jɔli min kɛ o jɔli kɔlɔlɔ de bɛ se u kɛrɛfɛ sigibagaw ma fo ka taa se mɔgɔ wɛrɛw fana ma. toujours o ye incivisme de ye kolon ne ta kɛ dɔwɛrɛ ni o tɛ o parce que e filɛ ko mun fɔ sɔrɔ o ye ala ka nɛɛma ye fantanya ye ala ka lajarabi ye mais Mali sariya bɛ jumɛn de fɔ kɔ dawolo ani ba dawolo olu kɛrɛfɛ sigi la maitre hakɛ dɔ de fɔlen don mun kan ka respecter o donc se mana kɛ e ye cogo o cogo n'i y'o bonya est ce que e filɛ ka kɔlɔlɔ mun fɔ n'o bɛ se fantanw ma o bɛ se anw ma. A ka ca ala fɛ voilà bon filanan ye
maire mun fana mi tugu ka papier di k'a fɔ i sigi a yɔrɔ la kɔlɔlɔ belebeleba ye ale fana ta mais an minnu ye jamanadenw n'u y'a di an ma c'est vrai Bamakɔ luwanse ko a ka gɛlɛn bɛɛ ka hamina ko i ka don i yɛrɛ halala du kɔnɔ mais n'an fana sera ka kɛ jamanaden ɲumanw ye kan an yɛrɛ tanga yɔrɔ dɔw sigili ma o bɛ kɛ sababu ye nin n'a ɲɔgɔnna kɔlɔlɔ an bɛ kisi a ma parce que ni nin ji kasara ninnu nana ji ta tɛmɛ sira bila o a mana na i ye waritigi ye o i ye fantan ye o maa si kelen tɛ kisi a kɔlɔlɔ ma salon ta Musa da sera a ma Bamakɔ dɔrɔn tɛ o marabolo caman na ji ye tiɲɛni kɛ mais Bamakɔ ta minnu ye o fɔ k'o lagosi o ye nin n'a ɲɔgɔnna pratiques ye donc ne bɛ o wele sama jamanadenw ma k'o wele sama jamana marabaaw ma u ka maires contrôler et puis maires ka côté la proposition dɔ bɛ ne bolo ka kɛ jamana marabaaw ye c'est vrai fangakɔrɔ tɛmɛnenw olu ma se ka a waleya bila sen kan an y'a ye partiw olu dissoudra parti kɔrɔlenw dissoudra en même temps Cour suprême ye audit dayɛlɛ u ka gestion kan État ka organe dɔ sigi mun bɛna maires ka baara auditer san mugan laban in fana kɔnɔ k'a dɔn maire jɔnw ye tiɲɛni kɛ kɔlɔn ni o kɛra nin gɛlɛya in a ma se anw ka taa juru ta kɛnɛ ma wari mun bɛ bɔ o la o bɛ gɛlɛya in furakɛ o ye ne ka proposition ye ka di jamana ɲɛmaaw ma bon an y'a ye fana baara mun lancera commune 6 la yan nɔ ni o ye travaux de curage ye ni a musaka bɛ taa 2 milliards et quelques fɛn ɲuman don ka d'a kan an y'a ye weyanko ni fɛn ninnu na a baaraw daminɛna démolition daminɛna mais toujours suivi ka kɛ a la walasa a ko in kana kɛ dalafɔ ye ne b'o de conseiller ka di jamana marabaaw ma. Basi t'a la Musa an bɛ segin e ma i y'a ye k'a fɔ wagati caman mɔgɔ dɔw de b'u ka diɲɛlatigɛ sɔrɔ k'a bɛrɛbɛn k'a sanga ka taa terrain san dernière minute la papier dun b'u bolo terrain ko in problème bɛna tila ka don a la parce que a bɛna yira k'a fɔ soit bɛ jiboli sira la soit hali ni ji zone nana a kɔlɔlɔ bɛ se olu ma olu jamana mana na papier bɔ k'a fɔ ko terrain ka ci wagati caman an b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ remboursement bɛna di indemnité bɛna di olu mɔgɔ kelenw bɛ tila ka sɛgɛn tuguni o nɔfɛ fa dɔw la min yɛrɛ ta ye du ye yɛrɛ peut-être a y'an droit m'olu b'a kɔfɛ olu de b'a sɔrɔ mais ale kɔni ale bɛna tanya ka sɔrɔ a bolo ma d'a kan tellement que a démarche tellement que a ko a don sira n'a bɔ sira ka ca jamana ko de don olu tɛ ba la o an b'a dɔn k'a fɔ chaque fois i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw dɔ bɛ ils sont à couteau tiré avec l'État au ko ninnu na i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ sɔrɔ musaka kow la jamana ye engagement kɛ mais n'i y'a ka fɛnw na ye i b'a ye k'a fɔ o musakaw tɛ yen mais yan'an ka s'o ma ka kɔnɔ bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ munna bɛɛ b'a kalama k'a fɔ Bamakɔ yan ko olu tun bɛ ka kɛ olu ye walew ye i b'a ye tan sisan nɔ ni espace mun dabɔra sugu kama i b'a ye tan sisan nɔ dɔw bɛ taa o minɛ ka a san ka polisiw ta n y'a ye k'a fɔ olu kɛra o ma dogo mɔgɔ si la i b'a ye tan sisan nɔ ballontan terrain mun bɛ yen n'o ye denmisɛnninw lafiyayɔrɔ ye n'o ye denmisɛnninw kulonkɛyɔrɔ ye i b'a ye dɔw bɛ taa o minɛ k'a jɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna kɛlɛw ni fɛnw bɛ b'a la kɔlɔn o ɲɔgɔnnaw de kɛra parce que munna sebaga a kɛra de la loi de plus fort d'un moment donné n b'a kɛ foyi tɛ b'a la an tun b'a kuma ninnu parce que o ye mun ye sariya bɛ yen mais i b'a sɔrɔ réseau de tun bɛ yen ils étaient ultra puissants ka tɛmɛ o ko ninnu na donc o wale ninnu caman de nana bange ni tiɲɛniw caman de an ka sigiw kɔnɔna na donc fo o de ka ye état mana engagement ta o la tiɲɛ yɛrɛ la c'est vraiment dommage parce que i ka tɔrɔgɔ n'i ka ko bɛɛ kɛ k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'i ka wariw fara ɲɔgɔn kan ka jɛ i ka diya ye kow kama walasa i bɛ se k'i ka so jɔ cogo min n'a fɔra i ye so jɔ k'a fɔ k'i b'o kɛ i ka lafiya laban ye yanni ala k'i ka don laban yir'i la donc n'a fɔra ko o minɛna e kɔ tɛna o sɔrɔ e yɛrɛ tɛna a sɔrɔ jango tɛ k'i kɔ hali n'a sɔrɔ o bɛna o sɔrɔ a bɛna kɛ gɛlɛya ye ne bolo an man ka se o ma an man ka se o ma c'est à dire que jamana o jamana i b'a ye k'a fɔ ni so dira mɔgɔw ma chaque fois i b'a ye k'a fɔ dagolo ko tɛ o an b'a ye k'a fɔ terrain ko yɛrɛ bolo anw fɛ n'an bɔra nin kurutukurutuw caman de bɛ i b'a sɔrɔ terrain kelen bɛ a feerelen don mɔgɔ 2, 3, 4 est-ce que o kan ka kɛ dans un pays sérieux o man ka kɛ est-ce que o kan ka kɛ normalement an ka dugukolo ko n'i taara an ka kiiri yɔrɔ ni affaire ye 10 ye i b'a sɔrɔ 7 bɛɛ ye foncier voilà donc a ko de kan ka la ye problème yɛrɛ bɛ yen dɛ espace fitinin i b'a ye tan sisan nɔ mɔgɔw bɛ wuli ka fɛn ninnu kɛ ala problème dɔw bɛ ka wuli yɔrɔw dɔw la i b'a ye station bɛ na gun souvent i b'a sɔrɔ domicile la a kɛlɛw bɛ kɛ mais a bɛ tila ka kɛ finalement f'an ka bɔ olu de kɔnɔ quoi o kow gɛlɛyaw yɛrɛ de bɛ yen donc état kan ka jɔ a jɔyɔrɔ de la c'est à l'état de mettre l'ordre ni état ma jɔ a jɔyɔrɔ la maa minnu bɛ état ka baaraw kɛ n'u ye sagonakow kɛ a kɔlɔlɔ a bɛ tila ka bin fasodenw de kan donc n'a binn'u kan
a bɛ na ni tiɲɛni de parce que don min na ni mɔgɔ mun nana n'a k'a b'o sariya lawaleya a b'o sariya de la ye n'a dun y'o la ye parce que on a vu par exemple le cas d'Alassane Alassane nana a ye sokolo ninnu caman mun bɛ yen a y'a bɛɛ ci u ko ko président jugu de don a bɛ ten i tɛ se ka mara kɛ waati dɔ bɛ kɛ i bɛ tiɲɛni dɔ de kɛ pour i ka dilanni dɔ kɛ bɛɛ ka lafiya ka ye o la bon n'o bɔra o k'a bɛ n'a kɛ kɔlɔlɔw bɛ na bonya mais yanni an ka se o ma k'a fɔ Sosorbugu ou bien soit k'i bɛ taa maaw se Bamakɔ bɔra o kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ terrain di mɔgɔw ma ten depuis tubabu nanzara tile fo ka na an yɛrɛ ka tile indépendance fo ka na sisan nɔ bon ko population bonyana mais n'a fɔra chaque fois yɔrɔ dɔw bɛ ka di gɛlɛyaw b'o kɔnɔ hali État ka yɔrɔ mun dira Safo an y'a ye k'a fɔ problème bɛ ko an ka panneau solaire kan ka kɛ o kɛra problème ba de kumaw dɔw fɔra kow dɔw kɛra mais a ka bon hakili ma an ka foncier ko problème yɛrɛ de b'a la problème ba de b'a la o yɛrɛ ye jamana kuntigi ye jango tɛ kɛ min bɛ parce que jamana fanga b'o la o taara ka taa récupérer mais min fanga t'i la e jigi dalen don ko kiri ni fɛn ninnu i b'a sɔrɔ o kiri tali taga segin e yɛrɛ bi k'i yɛrɛ ɲini n'a fɔra k'e ka solon don ba ta i ka maa dɔ ta chaque fois i bɛ kiri la i bɛ kiri finalement i bɛ n'a fɔ k'i y'a to ala ma jamana ko mana k'o ye o ye jigilatigɛ ye dɛ donc ne bolo an man ka se o niveau ma quoi donc u b'a la ye ordre ka kɛ ko la ka kow kɛ basigi la i bɛ fɛn mun san i hakili latigɛlen k'a san donc ni e ma se k'a jɔ i kɔ n'a jɔ ou bien soit ni kɔ ma se k'a jɔ n'a sɔrɔ u b'a feere de k'a don musaka wɛrɛ la en tout cas i ka endroit maa minnu bɔr'i la olu bɛ n'a nafa mais n'a fɔra ko sigiyɔrɔ dɔ ka na d'i ma hali sisan an bɔra fɛn bɛɛ tali kɛ Ɲamana maaw dɔw bɛ yen depuis 2007 dɔw bɛ yen depuis 2004 mais a fɔra ko o ye zone mun ye a bɛɛ taa du 4,000 ani kɔ du 4,000 ani kɔ ko donc maintenant k'olu de bɛ na ci ko parce que a k'a bɛ fara ATTBU maa dun sigira u sigira bɛɛ ɲɛna ye maaw y'u ka musakaw don la étages ni fɛnw bɛ yen n'a fɔra k'i bɛ na o bɛɛ ci yɔrɔ o tiɲɛni fanga de ka bon malɛndenw de don comme les autres a tɛ comme ne b'u défense ta la dɛ mais ni nin waleya modèle bɛ kɛ consciencieusement moralement a ko ninnu tɛ passer quoi donc finalement an man ka se o de ma quoi depuis mɔgɔw bɛ sigi sentiment tɛ jamana mara la sentiment b'a a yɔrɔ mun na o tɛ nin ye mais fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ an rattraper sini ma ou bien sinikɛnɛ fɛɛrɛ ka kɛ k'o kunbɛn depuis sisan o ka fisa maaw ka to yen k'u installer fo ka na waati dɔ kɛ maaw ka ca waati dɔ ka wuli dɔrɔn jamana de ta ye hali n'i bɛ ka so jɔ ni jamana mɔgɔw sera ma kuma o kuma a bɛ na k'a ci k'a fɔ bon an mago bɛ nin yɔrɔ in na aw ka taa nin yɔrɔ in na parce que hali o kuma bɛ f'i ɲɛna k'a fɔ ni jamana mɔgɔw sera ma k'a fɔ k'a bɛ n'a ka ko sɛbɛlama dɔ kɛ yen donc du mun b'i bolo i b'a bila jamana ye parce que o ye forobafɛn ni papier dɔw b'i bolo indemnité ni fɛn voilà olu bɛ tila ka sara i ye mais an y'a ye k'a fɔ ko maa ninnu sigira de dɔw bɛ ka kuma fɔ ko fɛn tɛ na sara u ye fɛn caman a jigilatigɛ fanga ka bon donc n'a fɔra ko dutigiw i ka fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cɛ a ma nɔgɔn donc État kan k'i impliquer maa o maa i minɛna nin na i kan ka juger comme un criminel parce que e ye criminel de ye o basi t'a la ko mɔgɔ min b'a ko jukɔrɔma don ou bien mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw ka sɔrɔ fɛnw minɛ kɔfɛ ka tila ka terrain lankolon d'u ma donc Bakari Traoré e bɛ se ka mun de fara nin kan kunnafoni dila ka ɲɛsin population ma parce que an ye k'a fɔ certes a kɔlɔlɔ bɛ se jamana ma dernière minute la mais minnu b'a daminɛ a n'a cɛmancɛ kɔnɔ o ye jamana kɔnɔdenw de ye. Bon san'an ka se jamana kɔnɔdenw ta ma an y'a ye catastrophe ninnu déclaré salon a ye kɔlɔlɔ yɛrɛ don hali école wuli la parce que k'a fɔ kalo kelen bilala école kama walasa mɔgɔ ninnu bɛ se ka déloger cogo min na ka école so ninnu nettoyer fo ka se a baara wɛrɛw a ye kalo kelen yɛrɛ ta jamana ka école ko ta fan fɛ. Comité de gestion dɔ sigira a ko ɲɛnabɔli la n'o ye comité interministériel ye mɔgɔ caman bɛ a kɔnɔna na sapeur pompier fo ka taa se gouvernorat ani maa caman ma minnu da bɛ a ko la walasa ka se ka an kisi salon ta ɲɔgɔnna ma olu ka sigi dɔ kɛra juillet kalo ye tile 3 bɛnna alamisa dɔ ma hakili la je crois il y a un colonel de la sapeur pompier a ye communiqué dɔ kɛ k'a fɔ c'est vrai catastrophe ma déclaré mais inondation commencera ka kɛ parce que inondation mun kɛra a ka fɛn kɔnɔna na a jirala k'a fɔ maa 8 tora o la n'i y'o ta k'o lajɛ a kɛra Bamako mɔgɔ 3 kɛra Bamako yan nɔ Kayi kɔnɔna na ani marabolo wɛrɛw olu kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ inondation n'i y'o ta k'a lajɛ sinistre 775 baɲako o fana bɔr'o kɔnɔna na degun ye min voilà degun ye minnu sɔrɔ a ye rapport mun présenté
commission ɲɛkɔrɔ o donna commission interministérielle ɲɛkɔrɔ gouvernement ma ɲɛma yɛrɛ tun bɛ n'o ye premier ministre ye donc an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ maa la sɔmini o ye subaga ye météo ko san bɛna ɲina denbayatigiw musow fo ka taa se cɛw ma bɛɛ lajɛlen k'i kɛ tigɛ ka denmisɛnninw makaran ni sanji binna hali maakɔrɔbatɔ a mana sɔrɔ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka toli ka san na tɛmɛ walasa i ka se ka kisi samiya kɔlɔlɔ ma ne b'o wele de sama jamanadenw ma k'a fɔ ni ye samiya donbali ye kɔlɔlɔw commencera ka déclarer sisan an ti ala deli ni an taara nin tacogo la a bɛ laban cogo di ne b'a jigiya k'a fɔ ni ala kan kisi a ma mɛ n'an taara nin tacogo la ɲinan ta a bɛ juguya ni salon ta ye an ti ala deli a la basi t'a la Musa ka walasa ka nin thème in fermer kuma jumɛn de b'e bolo ka kɛ kunnafoni laban ye bon kuma cɛ kuncɛ la an bɛ halisa weleweleda de kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma donc nin wale minnu bɛ ka kɛ n bɛ segin a kan papiyew bɛ di mɔgɔw ma jamana ka lasigidenw i b'a sɔrɔ u bɛ baara la jamana de tɔgɔ la i n'a fɔ maire-lakaw u b'a ye parce que an b'a ye k'a fɔ gouverneur yɔrɔw dɔw b'a la préfet yɔrɔw dɔw la u b'a di o ye jamana ka lasigiden donc fɛn maire bɛ jamana baara de la mais a sigira population de fɛ n'a fɔra ko o sɛbɛn bɛ di olu maaw fɛ c'est des autorités dont les gens portent foi o dalen dɔw la ka sabu kɛ u kan ka baara kɛ hukumu de kɔnɔ ko gɛlɛya bɛ na ye o la ne bolo ko an man ka don ko kɔnɔ bilen an bɛ yɔrɔ min na o ye kelen a filanan ye jumɛn ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin anw yɛrɛ population parce que an nɔba fana bɛ inondation in na k'a sabu kɛ ɲamanko maaw dɔw bɛ yen u ka ɲamanbɔn tɛ wuli fo ni ji commencera ka don ni ji donna u ka ɲaman ta ka taa bɔn jiboli sira la e min b'a a fɛ a bɛ taa kale ɲɛfɛ de o bɛ kɛ sababu ye a bɛna degun se maa wɛrɛ ma i tɛ se k'i ka degun ta k'o bila o ka taa bila maa wɛrɛ de n'a welew tɛ dabila gouvernement ka mesure i doit n'u ta même s'il faut des brigades pour l'hivernage n'o ye samiya hukumu de ye olu min bɛ veiller c'est à dire que a kana dɔn k'a fɔ olu don n'i tigɛ taara o la k'o ka ba la n'o ma kɛ maaw k'a dɔn a wale ninnu tɛna dabila parce que a bɛ ka continuer a jugu mɛnna a na donc fɛn kelen mun bɛ se ka bolo ɲaŋini de don wa maa minnu bɛ bila baaraw la u kana se ka tamasiyɛn i b'a ye tansiyɛn u bɛ débarquer souvent san kɔrɔ k'a sɔrɔ i ɲɛ t'u la u b'i tigɛ ta dɔrɔn paf e bɛ minɛ la main dans la poche donc i bɛ juger a yɔrɔ i ni ɲaŋini mun ka kan o ka k'i la n'o kɛra kelen fila saba maaw b'i kilen sinon jusqu'à présent a comportement sensibilisation bɛ ka kɛ mais o wale dɔrɔn tɛ se k'a ban basi t'a la an b'a an lagɛbagaw ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɛ danse an ka bi dɔgɔkun kibaru la ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko Mali météo kɔni ye prévision minnu di k'a yira k'a fɔ ɲinan samiya ɲinan jiko a bɛna bonya donc bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la ani mesure minnu fɔra bɛɛ lajɛlen ka essayer k'u respecter walasa an ka hɛrɛ b'o de la an ka sabati b'o de la k'an lagɛbagaw ladɔnniya k'aw kan bɛn samedi wɛrɛ ka taa 9h la ka taa bila 10h la kɛnɛ kelen kan